o kemandi ka fenge mala ma kelenga danga o kemandi ka fengila ni bangaba do no jabira o yoko bani di kay daga sunko ala kan ni sababe ndo minya awai kado ka fulini tanu la se kanuba bema o kuma sa minya kuna funi ambe na damene shikelemi minya la ila sawali udu sugun torono no wati na ko sawali ku bita o namu ko da mawtike na la chati da mu ka da tike shikelemi yo defo shikelemi sinamba fo atina muka dandege de jamana ngono nyode fo ça fait fait do de be jamana ngono fo di ka dabla ibado wati temenuna c'est à dire mo mi mba don o tigi il a toujours été dominé par le médiocre min ta don c'est à dire o masoro do refe aka lien aka relation o de binanoyi mais bi min mba don o de talento kabla nyefe donc no amanya ulube nyefe minu ta don o be burundon don u yere de bu yere malu u yere de bu yere daw yere de bu yere churu sika talaw ke min wora kligandire de ko bina ko esma singele musée ne yele mana bidea bi ko singele musée ali shini shikele mi angata est-ce que ndoko babu bita l'indépendant ambition ni sikaka l'indépendant minya awai kado mami ngumamba kono somaina Dauda Sangare nyere droake minya awai kado ale de kumambe baba Adama Touré annana itrike minya awai kado ne démissionnaire amena Dauda Sangare ndoko kedo akumana ko minya awai kado mami numbe no bitalike collège de l'autorité indépendante de gestion des élections no EJ no lu debina aunga kalata konyo bela jele ko labbe ndoko awai kado minya atigila minumbe no e parti politique ko représentant yora fora ku ka manani de di ya manani ma shegin de toko bita ko ma sugandi li bike manani obina bo olula patrick ba ko ako temenengo ka boy organisation de la société civile olu fana toko ka ma woro min toko kangata o fana bela jile o kera tirage au sort belebele de kera kunu awai kada be kera o sirafe ako ni aje temene bembalia awai kado oden nanani ni bela jile sabu minya awai kado na manya ka fo bembalia dugujera ko minyi politique buna ku ka amedon mene ko bi ani société civile ko maseka nyoko famia chuko shila ni eji awai kado ka maminu be no lobe sugandi ni katado koronana o de kama gouvernement awai kado ale ko ni ma fere wala soro ko ka laja aka ke tirage au sort ko na sami nye kalafli o ka ke ka laja ni mamin garziga mana farachi bita awai kado ni ka sugandi ako de stratégie ici do be no ici commissaire de justicier étude de maître Alfousseni Diop ici commissaire de justice près de la cour d'appel de Bamako o sugandira awai kado asugandire ale ko ni wulika joke kunun de nendo kalo kle muga anifla yoro mimbe nangwa mako centre international de conférence de Bamako ABCCB ko fo ndoko ka mo wele bela jide anga nywan soro o kuma na sa baraw bela jide kunjele ma minumbe no e ma shegi minganga ta awai kado politique to la ani ma woro mimbe no kangata awai kado société civile to la je saba ani muso saba olu ko ni sugandira awai kado to olu dira Dauda ndoko ke ayajira ka fo minyi article 7 loi numéro 2022-019 kalo klimuga ani nani san 2022 no e juin kalo na bi talike anga loi électorale ka collège mimbe na lebe wulika joke ka kala taw bela jile ko lu labbe na mbabule ko autorité indépendante de gestion des élections damu so ngumana angwa mako ako lu ko ni ka wulika jo beba do mata ani duru ko de kanga soro awai kado kono nana o de stratégie ni e jete ke baye ka fo minye o matani duru e kado société mimbe et pouvoir public sembe ola parti politique sembola ani kado société civile ako de stratégie ma shegi awai kado oluko ni moye pouvoir public kanga maminu sugandi manani oye parti politique uye ma saba awai kado oye société civile na manya abo tugula jagwa do awai kado akallaje mauka sugandi maminu be abe ma bahi abo bo oni ko minye politique moye bebi fenga joro soro ni ku kanywa soro ni nguina ko manganga chako sobe o de stratégie la minye awai kado porte-parole du gouvernement administration territoriale ale ko ni ma fere wala soro ko tirage au sort ko kake sabu kalo kle muga ani kele muga ni fla no ye jouer kalo ayu wele beka ni sigi ka kuma ka laje fere ni dabale minum bise ka soro ndoko ka ke fini bo fo nere bo ka flenta ka galmanta ka balata ka balani uta ka kese ko ya fo ma soro politique mo yere dama umase ka nyuam fam ya jango te ka masugandi mem bise ka ta awai kado nika awa unoro ka ke u kamai patrika ba ko akode stratégie la na manye ka fo wati be kata
chronogramme de dira fembe an nofe mi antifa ka kwana jagwa do fere o ka soro o fere o de konona na ala jara minya awai ka do coin aka ketira jo sori na manye ka fo o bulu dara autorité indépendante des gestion des élections ayre awai ka do sigira tugo mina minya awai ka do décision mi yasigi abet awai ka do fasiri kono ya nga tedela an ba jira limana no ka fo minya awai ka do kunun denendo so bela jile awai ka do ishe koni e baraw dabo ina fa dawda sangare aya fo tugo mi o de kama baraw bela jile kele ni e jatemene ke ba ye ka fo minye awai ka do tirage au sort ma do be minun to ko ni sorola parti politique to la kele minye awai ka do Salomon Ongoiba kele ale banyangarai ale parti jume parti jume ale Salomon Ongoiba parti Alliance pour la promotion et le développement du Mali APDM APDM ne a me ko de baraka administration territoriale wa ya ye chugo mi nyaati APDM kele yo de ala follow ma wera be tuguni Aruna Sisoko Front Uni pour la démocratie et le changement FIDEC FIDEC ma do be depuis ala o naissance fo bi o mani parti ndo to me kutubu ay ne ra chawa wallahi de ala wala mu to me o temene ngo ka bo e jode e jo folo Orange Money do fin bora ko vous avez reçu de droit ikolo si de allo kera reçu ni to fi ndo o temene ngo Yusufu Kulubali Yusufu awai ka do aleye maye min be parti la na bi ko initiative pour la refondation du Mali IRMA saba IRMA la ilaha okuma adama ni fendo adama matao oluko kutala mata oluko kuta adama kodem Abdraman Bagaga Force Citoyenne Démocratique FCD ndo minye musola kawi parti politique to la olu fana ma nani umu diko ale be rassemblement malien pour le travail Aramat parti Aramat ngome ayo ngome madame Daw Awa Kanté Alliance malienne pour le travail Amat Madame Koumare Nana Konate minya awai ka do synergie des initiatives pour la renaissance africaine Sira ngome ani Leila Walet Ibrahim convergence pour l'émergence du Mali Faso Joton ngome CMFJT yo fana me on ye mawde sa ma shegi minumbe no lukanga do eji no to bita kelsa sugandili ka ke ula ndo bole ngoy société civile olu fana maw sugandira kele jenaba jakite forçat civile jenaba forçat civile abi jara songo kay abi ale be on ta buludigi bulagu ka ambora ka mena ale be Mariamou Diko centre malien pour le dialogue interparti et démocratie CMDIT nyome ani Madame Traoré Nana Sissoko Conseil national de la société civile Madame Traoré abana ale sugandira ndo bela jele temengo kaboy minye kela kaw yeminu sugandira ni awai cadre société civile tokola kele Philippe Moussa Kanté ale be recontrat de ale be otokola o temengo kaboy Ségou Koulibaly collectif des régions non opérationnelles NOP o bolengo Moussa Keta ordre de notaire parce que bako akono nunde mawye minu sugandira lisika minu binata awai cadre ministère de l'administration territoriale et de décentralisation ndo ni bara o bela jele bana ma minu be no lu sugandira ka ke bada bada olu ko ni to be di limana ma yalto lu sika bara ke chugome hakila kununa minyi adema PAGJ adema koroni ndo amad lisido nina ayra maye akeneka minyi RPM amalisido nina ayra maye akeneka kodem amalisido nina ayra maye akeneka parti mimbe no be yelema kofo ayra fana malisido amaya akeneka o kuma dossier de candidature shima do utola wa ko nunu yere bela jele amake unyana mimbe talike eji awaikado okonya uka o kuma maminu mbe no lukanga do kala takola eji olu mo to de flene minu tara ministère la ya rabbi alakanga do jabi ami ay ma famia tishura sa mura nga yelma amaba la ilaha illallah alaka jabi fatir fle dawda sangare l'indépendant ndo aka fasiri do ko bido boli ibu nyabala marma ga nyama bonya ajaranye akoy ngoni atija de ça va chauffer atija de parti kuma ba be burna abetara ko so
wallahi amina ya rabbi ala ka ɲɛkadam amina ya rabbi indépendant kelen ɲɛma ne ba ale sama ka gɛrɛna maamu sabalen don maamu kumalen don a kɔnɔ marikɛ min fɔ siga t'a la o bientôt bɛɛ b'i ka parti créer awɔ kɛ dɔw ka parti bɛ taa sɔrɔ n'u ka duden dɔrɔn de don wa hali muso yɛrɛ b'u nɔfɛ ko sabu kɛ u bɛ nasɔgɔ de di parti malien pour le changement et le rire PMCR awɔ an ka kɛ ten siga kan PMCR o y'an ta ye o y'an ta ye parti malien pour le changement yɛlɛma de bɛna kow la n'o kɛra anw bɛ yɛlɛ dɔrɔn de anw bɛ yɛlɛ musa kasi tɛ a banna o y'an ta ye PMCR a y'a bila o hakili la n fana bɛna an ka parti sigi PMCR kana kɛ dɛ président d'honneur ye Baba ye présidente d'honneur ye Awa Gindo ye a banna n ka bailleur de fonds ba o ye Ibrahim Tungara ye awɔ ma ɲɛna ani Amadou Bagayogo Indonésie a banna voilà kosɛbɛ ko cogo di ani Idrissa Kouma voilà kosɛbɛ chargé de communication o ye ne ye fo k'i sa n dɔgɔ i t'i sigi n kɛrɛfɛ i t'i volant minɛ ni n taara yɔrɔ min i tɛna taa ye o ma sa n'o tɛ i bɛ turu chargé de communication na koyi i b'i n kɛrɛfɛ volant b'i bolo an bɛ taa ni ɲɔgɔn ye chauffeur attitré a banna an ka taa bisimila ɲɛma an bɛ taa ne bɛ n bolo maa kari ka don naamu a bɛna taa ni maa mun jɔra fali gɛlɛnkala la ɲɛma i ka doni o tɛ sigi a kan dɛ siga t'a la i bɔra k'i da don fɛn mun na sisan n'a bɛ ɛji o kofɔ i bɛ na ye k'a fɔ ko collectif des associations musulmanes n'a kofɔra a bɛ alisilamɛ jɛkulu dɔw a b'olu kofɔ kosɛbɛ u kɔni y'u ka dusumakasi ni k'a jira kosɛbɛ k'a jira k'a fɔ ni tali mun filɛ nin ye n'a bɛ ɛji tali kofɔ ko min ye olu ka silamɛ jɛkuluba min bɛ n'an k'a ma ko au conseil islamique ɲɛma siga t'a la k'u ka lisi k'u y'a bila poubelle kɔnɔ dɛ ko min ye gouvernement k'olu ka lisi bilala poubelle kɔnɔ safurulayi kosɛbɛ o ko tɛ yan bisimila Fatirike b'a ka fɔ la a ko maa mun ye kunnafoni di o de ye Mohamed Kimiri ye Kimiri y'a jira k'a fɔ a ko an kɔni bɛ don Ala kibaru gɛɛtigi wa n ka Kimiri lɔn awɔ ale de ye gɛɛtigi ye an ka lɔn kosɛbɛ ɲɛma a y'a jira k'a fɔ ko mun ye a fɔra ko maaw k'u ka cɛbɔ kɔni o bɔ ka na cɛbɔ minnu n'u bɛna taa don ɛji o kɔnɔ la nka k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye au conseil islamique waati mun na olu kɔni y'u ka cɛbɔw bila ka na ko a yira la k'a fɔ ko aw kɔni bɛ yɔrɔ min na ko bi ɲɛma ko ayi ko aw tɛ yɔrɔ k'u tɛ yɔrɔ ko conseil islamique t'a la k'u t'a la o tɛ ɛji la o kuma banna bisimila kosɛbɛ Fatirike b'a ka fɔ la o de hukumu kɔnɔna la k'i bɛna ye k'a fɔ ko Mohamed Kimiri collectif des associations musulmanes u y'a jira k'a fɔ ko nin ko in kɔni ko a balila olu la kosɛbɛ olu ma sigi ni nin ye o de hukumu kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ u ka lisi mun na a régilen filɛ nin ta u y'u ka lisi mun ne k'a fara k'a bila ji la ta n'a bɛ au conseil islamique mɔgɔw ka lisi o kofɔ fɛn do k'u tɛn'u sigi n'a ye hali bi k'a lajɛ k'u bɛna wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen bila sen kan ko mun ye k'a fɔ ko maa ka kɛ kɛrɛfɛden ye jamana in kɔnɔ ko o ti ɲɛ bilen Fatirike b'a ka fɔ la hali bi mun ye Mohamed Kimiri a kumara dɛ a y'a jira k'a fɔ ko an kɔni bɛ don min na ko bi k'a fɔ ko nin baara mun na a kɛlen filɛ nin ta olu ka nin silamɛ jɛkuluba ye au conseil islamique ɲɛma k'a kɛ kɛrɛfɛden ye fɛn do u tɛna jɛ n'a ye bi wa fɛn do k'u tɛna jɛ n'a ye sini a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ɛji a sigira cogoya min na olu y'a faamu kosɛbɛ o sabu mun ye maliden bɛɛ lajɛlen de bɛn'a kan ni hakili b'a la mun ye assise nationale pour la refondation o sigi kɛnɛ ka bɛn kɛra a kan ko mun ye ɛji ko a ka taa nin sira fɛ mun ye cakɛda yɔrɔ minnu tun bɛ yen n'olu tun bɛ kalata ni ka a labɛn ko a ka minɛ ka bɔ olu la o sabu mun ye majɛ caman ko o yɔrɔ o kɔnɔ la a ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye bɛn kɛra ɛji sigili kan nka au conseil islamique olu k'u ka cɛbɔ k'o bila ka taa k'olu ka cɛbɔ o ka sɛbɛn ka fara ka bila ji la ɲɛma ko ye fɛn ye k'u tɛna jɛn n'a ye bi wa o b'a kɔnɔne fo a dan o de kumu kɔnɔ la a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ maa mun tun ye olu ka cɛbɔ ye a b'i n'a fɔ mun ye docteur Mahamadu Jamutɛnɛ ale tɛ maa dogolen ye malidenw na a ye san 10 kɛ mun ye kalata caman kɛra a ɲɛna jamana in kɔnɔ wa a bɛ caman ko o faamu a la wa min ye parti politique caman bɛ yen a ka jan fo ka taa fara mun ye société civile caman kan o association caman ko nin cɛ belebele n'a bɛ Mahamadu Jamutɛnɛ ko fɔ ko a jɔyɔrɔ belebele yera olu sigili la o sen kan o de kumu kɔnɔna la mun ye nin collectif des associations musulmanes n'u ɲɛ minɛnen don Mohamed Kimiri bolo a ko ne y'a jira k'a fɔ olu gɛnnen mun filɛ ka bɔ nin ko in na ta ɲɛma ko a n'a tu u kɔnɔ wa mun ye maa wɛrɛ nɔ tɛ ko jamana marabaaw kɔni ko o nɔ don ko kɔlɔlɔ n'o o bɔra a la ko jamana marabaaw ka kɔlɔlɔ ɲininen don kunnafoni kɔni filɛ nin an y'a sɛbɛn ka bɔ indépendant o kɔnɔ la mun ye collectif des associations musulmanes olu maaw ka fasiri don Mohamed Kimiri ale y'a fasiri
ayiwa ndogo basite an bɛ min ye awayikado Mohamed Kimbiri an b'a fɔ ka waliɲuman dɔn ndogo awayikado nin ko in bɛ cogo min na yalima awayikado a ko bɛna to tan wa a ko bɛ kɛ cogo di awayikado ala de ye awayikado a dɔnba ye sabu politiki maaw ma yala o conseil islamique fana wulilen don ko ma yala kuma ka ca dɛ o kumana sa min ye awayikado malikɛ a ko la religion n'a rien à faire dans la politique ayiwa basi tɛ yɔrɔ i tɛgɛ tɛ an ka taa ayiwa basi tɛ ndogo hali bi an bɛ taa min ye awayikado la première dame min ye awayikado Mariamu Kone anw ko a ma ko Kirisel journaliste international min bɛ kɛlɛ kɛ su fara tile kan min bɛ se k'a to da duguni fɛnw bɛ nɔgɔya ni muso in ndogo bila kuma tɛ dɛ bila kɔnɔ tɛ n dole koyi Mariamu Kone ka wuli ka jɔ kɛ journaliste ka awayikado jɔyɔrɔ ka se ka sɔrɔ bi ka wuli ka jɔ kɛ da duguni fɛnw bɛ se ka nɔgɔya cogo min ka kule fan bɛɛ fɛ ka bɔ k'i jɔ maa wɛrɛw ka bɔ k'i bɛna o jɔyɔrɔ minɛ Mariamu na yalima k'i bɛna jɛkulu wɛrɛ sigi min tɛ Mariamu an tɛ sɔn o ma dɛ ala yɛrɛ tɛ sɔn a banna ala k'an di sababa fɛ baba ko ale bɛ démissionner ka bɔ parti la wa safurulayi parti bi ma créé n ko dɔ farala kan parti malien pour le changement ani jumɛn irir ani bien manger an kɛ a banna bien manger o de ka gɛlɛn ma baba haramuden parti in ka ɲi koyi bien manger farala kan ka yɛlɛmali don kow la ka yɛlɛ kwɛkwɛ ka tila ka bien manger baba o kɔni a kana to terrain in ka taa k'i to dɛ ala ka ni ci ndogo an bɛ taa min ye awayikado soir de Bamako Maïmouna Doumbia a de kuma bɛɛ ndogo min ye awayikado premier ministre par intérim o min n'o kɛra a kuma cayalen don kosɛbɛ yalima sanfɛla in na fɛn dɔ de bɛ Kiniva Power gɛlɛya dɔ de bɛ sanfɛ wa mun dun kelen kɛra a ko awayikado Maïmouna Doumbia a ye sariyaw ta k'u ma da sulɛ ndogo k'a yira sariya minnu kɛra sababu ye min ye awayikado premier ministre yɛrɛ bɛ sigi ani awayikado sariyaden minnu bɛ yen minnu kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ premier ministre ti a nɔrɔbila bi kɛ cogo min ani k'a dɔn an bɛ don min na ko bi fo ka na se Ablaye Mayiga ale sugandili awayikado ne ka kɛ premier ministre par intérim ye nin bɛɛ lajɛlen ye fɛn ye fɛn min ni Maïmouna awayikado n'a kɛn bɛ k'i da du la nka a y'a jira k'a fɔ décret min filɛ nin ni awayikado a taara nin cogo in na ka Ablaye Mayiga k'a kɛ premier ministre ye nɔgɔ awayikado a laban a bɛ kɛ kɔlɔlɔba ye sabu a mankan a laban tɛna dan soda la dɛ kelen n'i ye jateminɛ kɛ kow la i n'a fɔ sariya yɛrɛ y'a ɲini cogo min min ye awayikado sugandira bi ka ta ka kɛ premier ministre par intérim ale bɛna fɔ jɔyɔrɔ naani de la i n'a fɔ sariya sɛbɛnw ani ministre gouvernement yɛrɛ sigira cogo min a yirala o la cogo min a k'o de siratigɛ la min ye awayikado a fɔra cogo min décret numéro 2021 076 PTRM min taara awayikado juillet kalo tile 26 min bɛ intérim ko n'a b'o sigi sen kan kelen min ye premier ministre n'a tɛ yen maa min bɛ yen n'o kan k'a nɔrɔ bila o ye Sadio Kamara ye ministre de la défense ani awayikado moi y'a dit toi y'a dit moi y'a fait la guerre de Tchécoslovaquie o tɛ ancien combattant ye wa olu ka ministre so i ka dɔn k'a fɔ o de ko ye min ye awayikado Mahamadou Kasoge min ye awayikado vu la loi vu la sariya décret article 1 min ye awayikado o ministre so o de ye awayikado Mahamadou Kasoge ani droit de l'homme o bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen fo ka taa se show garde ba ma o tɛ garde so ye wa ndogo awayikado Ibrahima Ikasa Mayiga ministre de la refondation de l'État ale ni awayikado min bɛ an ka institution baw olu ni ɲɔgɔn cɛ a ko fana sa nin saba min filɛ nin ninnu de bɛ tugu ɲɔgɔn na n'o banna min ye Ablaye Mayiga ale bɛ sɔrɔ ka na nka mun dun bɛ sanfɛ ni awayikado kɛra sababu ye yɛlɛma donna ko in na awayikado fo ka na kɛ sababu ye Ablaye Mayiga ka na ka nin tɔ bɛɛ lajɛlen to yen a ko ɲininkali min filɛ hali ni jaabi ma sɔrɔ a la sariya kɔni ye min ye o dɔnnen don wa siga t'a la Ablaye Mayiga ale ka sugandili ka kɛ ministre awayikado Kokala Mayiga ale nɔrɔ bila la ko a kɔni kɛn bɛ sababu ye bi ŋunuŋunu kumaw ni awayikado duguduguma kumaw olu de bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ a ko sabu maa caman bɛ yen minnu kɔni bɛ k'u yɛrɛ ɲininka président ye nin sariya min ta o kɛn bɛ debaba ye a ko n'i y'a jateminɛ mun na maaw bɛ ɲininkali kɛ Sadio Kamara ale dun sen bɔra nin ko in na mun dun kelen na u ye Sadio Kamara kɛ awayikado kɛrɛfɛ den ye ka sɔrɔ min ye awayikado Sadio Kamara ni maa kan ka na ale de awayikado ale de kan ka na a ko Sadio Kamara n'a ma ɲɛ k'a fɔ ale ma se ka na min ye awayikado colonel Sadio Kamara maa caman ye kuma caman fɔ sabu ɲininkaliw caman kɛra dɔw ko awayikado nin cɛ in misali min don i n'a fɔ misali la baara min b'a bolo awayikado n'o ye lakana ko ye a mission min b'a bolo a ka girin a na kɛ kuma fɔra Sadio ye Sadio y'a jira k'a fɔ ko a ka di maa wɛrɛ ma a ko président de la transition ale ni awayikado a kɛrɛfɛmaw yalima olu fana na kɛ o siran bɛ awayikado nin cɛ in ye sabu min ye takisɛ de b'a bolo bi
bi ministre de la défense mana matede min ba bolo bi ndogo MI5 sukai veni combien ani ka ndogo fembe sajo bolo bi akabo haklima o ka défense to abolo kala ka primature ta ko kalfala ko te mali ngo mara ndogo atikita ko ka chade akacha abuton rouge na plan na fiero o ka cha o ye cha dai o kuma sa anako ko ni kera so buye sajo awai kado ale kera kera fedde asibu ya fode akoko ne Ablaye Maiga yalma ale fara sugandira yalsa akana bla maukuna ka foko colonel duru yiku be feka awai kado fanga clan uni nywanja Ashimi Goita sajo Kamara Maliki Jaw Ismail Wage ko ka tase murubo konema akwa barata halin no ya soro o ko ne koye o ye min fara sugandi ko bla nola o fana ye awai kado colonel o sabu o ye awai kado Ablaye Maiga akoko ka boy Mamadou Kasoge ministre de la justice Ibrahima Ikassa Maiga min ye réforme de l'état mundu ngelena oludo malaje nikabla awai kado koina abiseka ke nunu fana tai awai kado ni kiba laje nunu gamangu mangiri kosobe kube premier ministre ya tabiya be klemina de godolim ndara sugali ga na tan nunu nyon blogu anga na nyon atukula ikasa tese atisi kasonge ale kato akajisu akato kiri ngai bana akana tisi nunu abana akoko kuma nimbe laje sa mau de duru len ni awai kado amangam makamo chale akoko kuma na mbidoni mena ko be Ablaye Maiga ale koni nana asugandira mundu nkelena awai kado fando mi jabi jonjon ti sura labi mami mi se ka boka njabi ode awai kado jamana famo yo minu ya sugandi kanye folike jamana dewe dabi doni mena ko bi kiri dombaw anika do sharia sun dombaw olu chaman ba de ka kuma chale do sabu abi na fo sharia yere tonomina ka bana mini ka munumunu ka tipan ki jo fo yoro were ka bara do dabo o ba mi do ke hali bi ala ka ni sababe amuna dumbia ale ka fasire ni minya awai ka do swade bonko o ka bido boli ibunya bala mari ma ganya ma bunya aseba ko jarani hali bi amaira kanu mola ku so le menura FM ni la bi kononton anani to mi murumuru duru la seli amoke ka bo jela ko ji kunyumani dala nega duru 76 33 43 03 nyama nebe mbolo mba Afrika du so de bema ko meboni aye eje jani malama kabo la ya jara jara ke akumara ako kanga ta Kidal nantara Kidal ibe na ka fako munye bamanchi koro munu nanko mako rebelu ma kibi ka ka fako bi ka kongere bele ko labene kongere munu na ke munye utikalo kle munga ani wolon vla am bafla ani sa munga ani fla oro kum ko la munye la ya jara ayra ka fango ni domna kom bi munye Kidali ana lamini bela jele be sigleme ka ni don ko folen ko o makono na be ni kongre bele ni ka abuluda kongre bele abena abuluda mamu fe o de mouvement national pour la libération de l'Azawad nanga madame sona kumala ko MNL o de kum kono la munye la ya jare ayra ka fo angol me domna kom bi o munye ni bama ji koron nu o le kara sobe ga gele cha mana na anwa jamana kono akoni ya jemna ka laje ale dina man fatiki nu o luka anwa jamana soroni ka gele cha man ta ka ansegre abela jele sorola ni majugu nunu o sababu ya ula o kon konala kibina ka foko o wati kele ne kon nunu manu nunu kon ku be fuka kongre do kon ko obuluda ni kongre nunu ubena ke kunjumene la ko ni ngali tomi ko abika sigi ma chema ngoni miga ni ngali tomi ka asigi ra koro bi no mena kongre munge ni ndo na nabe utikalo kle munga ani wolon vla ko fo ubena kongre nge kunjume ore kama ore kum konala munye fatrike baye albi akmara ako jetemina kala do yaira ka fo ako ni wulga joma ka jona ka dangare nunga fendo la ni ma ko duna na taw ko abena ke bara de o sabge o kum ko na kibina ko ali wati temununa yo ko ngada do ko nin ko obuluda o ko ngada kono ka munye kuma faratile ko obora munye minisma ga mado da hono kerenga na be français ka do ko fo ya ida ka fo ko munye ame fulita ninga mali delegation nin ko usegre mali delegation ko unana munye Azawad ko ame mali delegation fo ko ma fe na kenenga ko ko ubela jelen fo ke ba ka fo la adoni ngama nin che ko fo le anya ge ngabo anga jamana kono leta aga ni babu info le o kofe usabu ke anya ye ka fo koro famu no obora da kono nin kerenga munye souveraineté o minale no awna munye intégrité territoriale ka anga jamana ninka Abuja ibena ye ka fo ko oboro de ko bolo dale no ami domna kombi oro kum kono la kibena ye ka fo ni manu no ne wuli ka joma ku me jona usabu ke ali wati temununa anga partenaire fen chama be nunu ya lu bela dele na ka fo ko me Kidal ko abolu ka marade kono bi no lu ko mu me ka Kidal ma ko o de be ke nu ko kitese Kidal ne ma fika site atukula kashi
hukum konala comme accord d'Alger on ne bolo no blalo la san 2015 o konala o accord d'Alger ko ya ira ka fo comme administration barakala na be furwa chakala ko fo ani angala kana ba ku beta to mun na muye kidal o konala o do kum konala ibina ka fo ko chede folo mun o tara na ba ngala kana ba ko fo ma ke ma fla o nyona ko olu ko ko o tara ko ne ba manji ko nun tara fara nyanga amma fo ma ko armée reconstituée o baro ko be sika sigi senga to mun na patrick ba ka fola akwa ngoni me dom na kombe nunu ko ube faga muye tulu ka aketa suma ko ko olade o sabge ni yakli bala e manu ne gela chama ne taninga jamana ka asgere ala kanuchi anwa drapeau drapeau mala ni bena ka wati temono na MNLA ajo oda duguma ka tasuma ninga aka ala akomu MNLA wati temono na aleni jekulin fena we kele chama ko obulda o kana korbone kidali konala ko kidali abe MNLA ani mamunu be nuka bara benno dro ku fere duguma ni ma ko kidali bo oluka marade konala bi oro kum konala muye fatrike bay na la jara ko fo akwa ngoni me dom na kon bi anga fere na wuli ka to bela dele ke munye ni ba ma ci ko nunu ko la ni fen fene o ka la ni dudo dawra jamana absika kla to na buru be sika sire adana to na no mon flani anya sama ka bo muye so de ba mako alikono la ya jara ala se banigala madu me ga nyama ibunya o ndogo do ko to ko jugu abina ni sara jugu chei ndogo doni ati to kula kidal ko yi ndogo ne ma ko to ble sabu minye awai ka don nasigi eskoro minu kumbe minu be bara minina anu che baraw be ka ke don doni hali ni ya ye anya plenty do contour la minye awai ka don Nations Unies na abaraw be ka tawo wa plenty nduri jamana dama min fana be minu kembe ka wuli ka joke on de meli sirafe ala de adon bay parce que jamana chama gundambe farasi kokoro to farasi de ma ka jugo ka fa jaman be ukunto kalama mais bi min be an bulu ndogo ala kanuchi wa man dalul nu ma farani amenela kidal ko nu ma sabali sugay ven sugay ne ven combien 19 ta sugay 25 di do be sugay 22 di do be 22 akon man ga to sugay do kondo abita zaman du do disigay mo fiede ay kana sigala ni ala chambita kolo kari abana do disigay amata kolo kari la ilaha ko la ko boda ala sajo may ngoyi sajo may ne dogo ma may ne nto ma budon ko jugu jo asibwa ale ko mudon o to may o tamay ala asimi ngoni to may 25 do suka 25 voilà 25 do suka 25 ale may amende ibe bo ale man kala ma to na so ay ga ko ba yere ñu mana dibila bala ne bale la flé ni solution ma ñini ni balayra ni journaliste chedou la ka fere ka kal daw ya bi gela de aka maliko ye kabakoy dibla ne bale la suko 25 bo akare trore beti France ka uka balayra journaliste chedou war ya fa ngondo alla ba amina solution ñini ka fere o de tike sawo aka maliko ye mbora dugula sa de mo ko dibla avion dibla abi nina do mo suko 25 yale de dibla bala dibla fema le la mo jugune dibla dama do lu bela folo ni da do bela kelebe nyami doni hebete ibale manga me o ba so ale ga ko ba pe suko 25 ale mai na wa akai ne ma na ija ma ti do ale kono kata akai ni video mo no meet get ki ma ti da ko awo la ga ni chaba be ami ndo ne jando yera la akoroto kai ndo akoroto kai la ya jara akuma be sebe ngono sebe min nangwa ma ko soirée de bamako abara taminye awai kado americain do abi wele ko Claude David Conviseur ikaro ka fo avocat do homme d'affaires fana do Amerique tokola anana kunu awai kado conférence de presse ayo ke awai kado ani journaliste ni nyanje ako minye gouvernement mimbe na be Amerique tokola kwa be kala be onde sabati do na tawla kana Mali yere ke zone d'occupation militaire u ka surasu ku che kanu tun anga bamali bay ngono ina fo la dala ko digli meka ke du wero la ko kana usago u kana korobo kana bulanga u kana korobo u kana korobo et pourtant u kana korobo jando yer la koroko kayne o che anyama u kana korobo ndo ne la jara de kumana ako awai kado Claude amura ko yin David ako Claude David ninja yin awai kado abe Ghana farafina kabiri san 2014 awai kado mi doni mena ko bi abe an bara Mali kono sabu awai kado alebe sangani wati wili ka jow deke faminu be na ale yere bulu ulu kanga awai kado ke wili ka jola awai kado chesiru kanga ke faminu na ale yere bulu fenyi mondo abe awai kado keleke ulu de bisika matrafa chugomi ano ulu bisika topoto chugomi ako de strategela ninja yin awai kado anana an fe ba Mali bay ngono kana Mali yere situation ani Mali be tabu
tabolo mina kani da do la kanu laje ani kuna funi dilaw ni nyonje ako ni nje ndonendu min away ka do dossier minnu be ka to k'i da dolu la ka away ka do fɛn jaman fɔ Dangote lakana ko sira fɛ nin jɛ homme d'affaires américain k'a dɔ la kodɔnnen do away ka do o la kosɛbɛ o de siratigɛ la min ye wuli ka jɔ ni away ka do bɛlɛhɛ minnu be n'olu ɲɛsin bɛ anw ka jamana in ma bi a ye kangari da kan kɛ ka ɲɛsin o ma Dangote min ye away ka do pétrole ko kuma o min n'o bɛ ka fɔ américain mana pétrole ko kuma mɛn yɔrɔ o yɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ mafia américain an'u ka away ka do seya olu bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiriw bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka away ka do u bana min o da la ko de siratigɛ la ale kɔni yi ma siga siga a ma yila a y'a jira k'a fɔ min ye away ka do américain o tamasiyɛn bɛɛ bɛ k'a jira ko don n'a nataw la u bɛ fɛ ka away ka do Mali in ta de k'a bila u kaman kɔrɔ k'u ka sɔrɔsiw cɛ ka n'a to anw ka Maliba in kɔnɔ ka Mali kɛ away ka do u dagayɔrɔ ye a ko de siratigɛ la min ye away ka do nin kunnafoniw ale bɛ ka n'u di ale b'u di away ka do kunnafoni dilaw ma k'u di journalistes ma sabu ale don yɔrɔ caman de bɛ a la ale b'a dɔn ale bɛ min fɔ wa ale bɛ tiɲɛ ale b'o de nɔfɛ k'o da kɛnɛ kan o kumana an kan ka dɔn kɛ ni dɔnsen min ye yalisa away ka do anw yɛrɛ bɛ se ka o dɔnsen dɔ cogo min a ko conférencier min filɛ nin n'o bɛ tali kɛ away ka do away ka do Claude David kan a ko nin jɛ in away ka do a kumana sabu hali kɔsɔda nin na gɛlɛya dɔ ye anw sɔrɔ David y'i da don la n'o bɛ tali kɛ ACI 2000 min ye away ka do binganikɛlaw n'o ye son ye u ye 1,120,000 min daraki ni ka tunu n'a ye David y'o lajɛ away ka do ko sifilɛ ni angli wɛrɛ ye k'i da don o fana na David kuma bɛ hali yɛrɛ wolo away ka do debu kan a ko away ka do David ka kuma don a ko également l'homme d'affaires américain s'interroge beaucoup sur les gesticulations des leaders du mouvement Yerewolo. I ye kuma faamu wa? Kosɛbɛ. I ka cɛ ka tɔn olu ka taabolo n'u ka kow kɛcogo ko a bɛ k'a yɛrɛ ɲini ko la kosɛbɛ dɛ. Ayiwa. A ko si nin yɛlɛma ɲɛ dɛ ne ma nin tubabukan in fɔ mais Jara-Sɔngɔ a ye nin yɛlɛma ɲɛ. A ko si Yerewolo est la voix de la CIA américaine. La CIA commence à montrer ces 2 points. O kɔrɔ de ko elle de n'o y'a sɔrɔ Yerewolo ni américain ka CIA bɛ ɲɔgɔn bolo wa? Ko n'o bɛɛ bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na dɛ. A n'o bɛɛ bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na dɛ. Ayiwa. A ko tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye away ka do an tɛna sinsin Yerewolo ko in kan an bɛ tɛmɛ sabu n dɔgɔnin ka away ka do jɛkulu don a ko kuma na sa n'i ye jateminɛ kɛ a ko away ka do américain ka jɛkulu dɔ bɛ yen n'o bɛ Exxon Mobil ko fɔ olu bɛ pétrole de bɔ yalima gaz naturel a ko n'i y'olu ye away ka do yɔrɔ o yɔrɔ k'u b'u kun bɔ o yɔrɔ in kan siga tɛ min na min ye américain ka intervention militaire i k'a dɔn o tugulen bɛ an nɔfɛ a ye misali ta yɔrɔ min o ye Irak ye away ka do a y'o ta k'o ye misali ye ale yɛrɛ ka fɔ la ko away ka do i ka kow ta k'u lajɛ min ye away ka do Sudan fana Sudan u ye Sudan dilan cogo min k'a kɛ cogo min bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'o la force américaine bɛ donni minɛ ko bi Mozambique a bɛ ka min da mɔgɔw kan a n'a bɛ ka waleya minnu kɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'o la a ko kuma na sa min ye away ka do le gouvernement américain se prépare actuellement à faire du Mali sa prochaine zone d'occupation militaire. Américain ko gouvernement bɛ k'i labɛn ka Mali de kɛ a dagayɔrɔ ye a ka zone militaire kura ye afin d'avoir accès à ce qui pourrait être le plus grand trésor pétrolier d'Afrique dans le nord du pays. Le plus grand trésor pétrolier d'Afrique. Farafina bɛɛ. U yɛrɛ ɲɛ b'a la u siga tɛ min na fɛn min bɛ se ka kɛ farafina bɛɛ jiginɛba ye. Pétrole ko sira fɛ min bɛ Mali kɔrɔnfɛla fɛ américain bɛ fɛ ka na u daga sigi anw da o de kama dɛ. Ko banna. A ko américain ka nin cɛ in a y'o kuma de fɔ ka se ka maliyɛnw away ka do ka se ka an lasomi a ko kuma na sa min ye away ka do autorité kuraw n'o ye fanga marabaa kuraw ye u bɛ ka wuli ka jɔ ni cɛsiri min kɛ lakana ko sira fɛ ko ale b'u fo k'u waleɲuman dɔn u bɛ ka yɛlɛma min don kow la donc ala ale bɛ taasi bila k'u ye ka ɲɛsin o bɛɛ lajɛlen ma nka wuli kuma dɔn n dɔgɔ ka fisa away ka do n sen ka di ye o kuma na sa min ye ale nakun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka bilasiraliw kɛ ka ɲɛfɔliw kɛ cɛ in de ye nin ye a yɛrɛ cɛkɔrɔbalama don avocat don min ye homme d'affaires fana don a bɛ américain dɔn kosɛbɛ ayiwa a ko ne ye min sɔrɔ k'a fɔ o ye nin ye anw fana y'a lase fasodenw ma o tuma an k'an janto an k'an cogo dɔn nanzara kulo bilen n dɔgɔ fɛɛrɛ ka bon siga t'a la Laya Jara ka fasiri don soir de Bamako u ka bidon bɔli ne ma maa min ma na bama ɲɛko dɔn ka tɛmɛ tɛnɛni kan i t'a sɔrɔ a ciliko b'i kɔnɔ nouvelle horizon bɛ n bolo dun bɛ bɔ ne a ye Mbagayogo Daniel a ko an kana dannaya d'a kan kosɛbɛ a ma kɛ cogo min na sa an kɔni
yafo aw de ba yesaw bere ba laje ika fo me chugula abana mu baba damele akumara akoy be na ka ko mu conseil national des prix no okofora abe dabalo fe on songo ko abo okofo ako sayda ko ntara mu ye sigaro yi nyama ko abe na fere mu ye keme ani bisaba mu ye kulo kele te ko ima awa suguru bala suguru bala como ça sigaro bala sigaro tala como ma do kilo insha na hakami di sigaro benna on do suguru e ko kilo juli kemani bisaba uyo o sigia o de sigira sisa on be kelela ko ado bo kemeni muga yere la aywa bismillah kosobe mu ye fatiri ke bay no de baba damele ayira ka fo ko mi tenendo no bena utikalo kile muga ane flama kosobe te kuni wa na ka fo mu ye conseil national de prix o ne mu ye direction mu ye ministre so mu no ka bara national do commerce ma de ma ku ye nyanye ke mu ye ministre so aka jabala o konna ola o de kum konna na nyanye temeno ko fe ayira ka fo ko mu ye sigaro koni ko akulo kele mena fire an ga jamana kono mu ye keme ane bisaba Allah ma mu no meta asamu nye bitigula ko akulo kele ko keme ane bisaba ko oyo oye mu ye fatiri ke bay no de baba damele ayira ka fo kanyeshi mu nye dabalo fe songo koni ko aballa ele an ga jamana konna la kerengere la mu ye sigaro ye o de kum konna la ke be na ka fo ko mu ye jamana gouvernement aye sariya chairman koni ko ota kanyeshi dabalo fe songo yeleli o kama o de kum konna la albina ma ya ka fo ko jamana gouvernement koni abe wuli ka jola wala sa mu ye dabalo fe abe se ka noya mali do ni nyancela la tugumna o de kum konna la ko ni bara belebele ko asigira senga kunu no bena utikalo kile mugo ane flama ba fla ane sa mugo ane fla ene nga mu ye conseil national de prix o ko ni felata ko ofo mu ye ministre fena ko ayi felata ko ofo ko akoni manya mungo ko akoni kero oyekoi o sabe ke ayira ka fo ko mu ye sigaro ko ni ame dom na ko bi ko nyema ko keme ane bisaba akulo kele ko da jamana kuno dom bela jele okuluka keme ane bisaba sigaro kulo kele na ngoni ngoni flani anya sama ka bo mu ye nouvelle horizon kono baba damele ale sebenengala ibunya obala ndo abayka do sukoro kilo keme ni bisaba bashite minye malia soko ko Côte d'Ivoire ko sukoro yere ko atiye ange tara bara de akote Christophe Martichon ko Poutine il faut dire j'aime trop Asim, j'aime te koima. Ka be te koima fe. Te koima abiyan. Ndo bashite yana ngata sugula gausu keta awekada ale fanfe. Na kuna foni di mami mbeke so buye na mbita sugula. Minya awekado Jibril Touré o kwa yeshe so awekado ale ta la da yo. 15 millions juli. O basabadi. O chef lai. Be suro fora ni klela bo. Ikani digida ukane. Frama fi kelenga ni ko tane afuya tane kana afora amafoti kana ko do karamasa kana kete amafoti ay non c'est pas bon bon ni ne kuma fodun bonjour fiston j'étais envoyé 15 000 francs meilleur santé ne do mamu ye tsega tu ko jaraso meilleur santé ma fotu mami mo o de tatea o kele bola meilleur santé ma no de do iti bana itato murakimre yedi ayele man feo le va faire wa ni mo fraka ni ver no vongo jurbanti bo fana binu jode wallahi abe ko yere ko wadi soro la ibe jigidre bu jole da ala ka ni sabobe ndo ngambita yana ngata sugula minya aweka do donyuma na ambitai minya aweka do ya bani ansardin ndo minya aweka do ko ba ke masa nyogonte aweka do masa famimbe na nyu amadilika ke o keli aweka do o masa ba minya aweka do ya bani di Sherif Usman Madani Haidara ba ndo niye Madani de madelika madelika ye ay masey Madani de complexe et religieux pas santé 10 milliards de francs CFA fanini fa Misridu milliard temps Misri a fait ay jode est-ce que ne a famia ko di fasiri ke ba mafli mafli abada 1 milliard, 2 milliards, 3 milliards, 4 milliards, 5 milliards, 6 milliards, 7 milliards, 8 milliards, 9 milliards, 10 milliards. 10 milliards. Milliards temps. Mais un milliard de fois. Awodo do wulibaldo. Allah. Mugu fi sa mugu afolika di dala. Skay? Wari. Hebwe.
ndo milliard tan misiri min no bina jo away ka do nyumana akoni e jatemene ke min Ansardine International luka wuli ka jonnu ka chesiri ani Ansardine cadre baw ko ka tase min away ka do ministre des affaires religieuses away ka do o cadre bawma ani ka do shirfu kere ku ye wuli ka joke ko klita ani nani tamene min ye gabakuru folo utaro da première pierre away ka do complexe a dunyumana away ka do avec le gros marafe a flende ni tamana safula katanya fe o de strategala akoni e jatemene ke ba ye ka fo ni ngoyi away ka do wari mugu de bina do adafe wari mugu ma min volembe ala sur fond propre de Ansardine International Ansardine sur fond propre Allah est-ce que Allah ndo ni complexe bay minya away ka do misri o bi sura kono Juba flabe 20 000 places la Allah ça fait 10 000 duguma 10 000 abana bana hebwe Ansardine onzo en haut ma batan onzo en bas ma batan awo mun yere kele no kere fe o dati fo Allah kibaru abeteni Ansardine ako temenengo ka boy minya away ka do minye bureau dobe alma mi yere ka bureau ndo o fana na jwa kono espace dobe mi away ka do événement binu be no ye away ka do nyene jaw ni famille mbike obika kono ani wajulu na nyugo na chama o temenengo ka boy grade away ka do ma bafla 2000 places o grade away ka do fana na ke away ka do ni yoro ngonnana basiri ke bako ako yoro inna ke fana away ka do armar show o ye away ka do Kawasaki Nakazaki Udrusa Madi Idrissa Maiga ndo away ka do o min vleni o ye armar show kebawi ndo abikeyi huha she ndo awekado fana o kerobe ako kabui minye kurana kala nyoro ikado awa abata sa ja abela jelebi kala yorobe o fana beke awekado ni yoro ko fulina ako be bole ngoita minye bibliothèque mimbe livre batan abise kota awekado fana nata awekado ken ni yoro ko fulina no be awekado donyumana ayoro bayin ko fano ye Usmani Sherifu Madani Aidara aka misiri banyi nimbe wori farale nywanga abita 4 milliard ndo mobili bi do ka bo chugo min gadai jardin bi ka kono fen jaman ba de be min bina ke yoro ngono donyumana ayoro en bi blava jamaka fuligando ko la te Usmani Sherifu Aidarama iye fuligando nura fe muka fuligando ko la se Ansardine jama bema aklito nura fe muna ko la se Ansardine ma bema anyewa me oba me Ansardine mo ofana bolo de kasuma milliard ta misiri o kaisa nyama o te kasuma me bi ko nura fe mbla na ka kora kaman koro sawa awo fana ka suma ko loke akasuma Ansardine International akasuma ya bani Haidara biya ayelle manoko ufana ore bare no to ni ya bani ngoni nyoy nyama abiki yana ko abi wole kamnila ay ne ko ni bi fa nga nyoy abana awo ay ambe fa Ansardine ay tani Haidara fi aita abana ala ka ni shababe manyana ni misiri ala ka shi joka kono anga ta sela kono ka yi abi chugomi milliard ta okerati shire la ga jonde Suleiman Jara ale kele million durudi million duru Sherifu kere million kema fla diu ono do fana yeshima ton bakele wakema ton bakele o fana dira do ton bakele di ne yere gone Haidara yeli indesa kele me kama ko ere ko ina ko est-ce que abiye be se kaye parce que ndado hal ni yaka carte de presse ngula kamana hal na ya kunu ka seri na tara do yoro wati dola ala ka ni sababe Mamadou Karambe anga fuli biye ka kanubani de me ba befu ko manamba laje ka ta sugula ne go be gausu keta bulu soni ambe siki kana awai kado ni kuna funi toyi abunya bala Kengairi wasolo minya awaikado Drissa Badri anga fuli biye minya awaikado Iketa ki foki walimando do ka fuli la se El Hadji Seguba Samake pre auto dangoroba imba name anga chokorobadu ka fuli la se fayi kamarama fayira kamara o sotelma malitel afana yanga nu kosobe abaname amba fu ka walimando ka munumunu ka bula ka fuli anitoni la se bashigine Keta ana furu muso nyale madam Keta Aida Magaji ka bula
taa se yɛrɛ ka patron ni ka karamɔgɔ ma min ye away ka dɔ Bamusa Sisoko Jokolojo Bamusa min ye radio Benga i ka dɔn k'a fɔ an b'a fo ka waleɲuman dɔn a n'a jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen Ogonda maa bɛɛ u bɛɛ fo u bɛɛ waleɲuman dɔn o kumana sa kunnafoni n tɔgɔ a caman b'an bolo kɔrɔ waati ale bɛ ka taa dɔɔni dɔɔni a bɛ k'i sɛlɛn nka yan'a kan dan tɛgɛ ma an b'a to ni an b'a sɛlɛn maaw ka faamuyali sɔrɔ a la bisimila ɲɛma ne bɛ n bolo maa kari ka don le pays n bɛ bɔ ni a ye sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Be Gindo Be Gindo a ko an ka na politiki bunna kun kɛnɛ kan parti mun bɛ n'an k'a ma ko fasoden ɲɛma n'a ɲɛma ye Mohamed Bacili ye an bɛ don min na komi bi k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Bacili kɛ parti jumɛn fasoden awɔ fasoden o créera don jumɛn a créera a bɛ yen Bacili kelen ya Bacili awɔ a bɛ yen awɔ kuma bisimila an ka taa sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Mohamed Ali Bacili a ka nin parti Front Africain pour la Solidarité et la Démocratie damusɔn kumala n'an k'a ma ko fasoden parti in yɛrɛ sigira sen kan a tɛ tɛmɛ kalo 6 kɔni o kan nka an bɛ don min na komi bi mun ye parti a tɔnden caman k'u ye cɛkɔrɔba kɔni u y'a fili a kɔ kan mun ye fatirikɛba ye n'o de ye Be Gindo ye a y'a jira k'a fɔ ko nin kɔni kɛra abandon en plein vol u ye Bacili kɔni taatɔ to ni k'u sɛbɛkɔrɔ cunna a ye a ko n'i ye Mohamed Ali Bacili ni y'a jateminɛ k'a lajɛ a ye ministiriyaw kɛ an ka jamana kɔnɔ la yɛrɛngana ministiri mun n'o ɲɛsinnen don kiiribow ma a y'o baara kɔni kɛ an ka jamana kɔnɔna o la o de kumu kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko Mohamed Ali Bacili ni hakili b'a la mun ye février 2022 o kɔnɔna la a nana ka nin parti in sigi sen kan n'an k'a ma Front Africain pour la Solidarité et la Démocratie fasoden a nana a kɔni k'o sigi sen kan nka kibaruyaw kɔni sɔrɔla k'a jira k'a fɔ ko nin parti n'i y'a sigi saba sigira an bɛ don min na komi bi ko maa 2 ɲɔgɔnna ko y'u kɔ don Mohamed Ali Bacili la koyi o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ni parti den ninnu y'a jira k'a fɔ ko Mohamed Ali Bacili k'a bɛ taa décision ta a yɛrɛ ye a tɛ maa si ɲininka a kɔni kɛlen bɛ ka parti ni k'a kɛ a yɛrɛ kelen ta de ye awɔ a kɛlen bɛ ka parti k'a kɛ a yɛrɛ kelen ta de ye a bɛ décision belebele ta parti kɔnɔna la a tɛ tɔndenw kɔni ko o ɲininka o bɔlen kɔfɛ ni maa ninnu n'u bɔra ni parti na u y'a jira k'a fɔ Mohamed Ali Bacili a ka yeta a n'olu ka yeta bilama ni ma ko kelen kɔni ko o tɛ Mohamed Ali Bacili a bɛ ka fɛn mun ye bi a n'olu ka yeta mun ye siga t'a la ko kelen o tɛ o bɔlen kɔfɛ bi hali u ye jalaki caman ta ni ka Mohamed Ali Bacili baco ni ka a sɛgɛrɛ u y'a jira k'a fɔ ko nin cɛ kofɔlen n'o de Mohamed Ali Bacili ye i bɛna ye k'a fɔ ko a ye fanga in caman kɔni ko a y'o nɛnɛ ka tɛmɛ mun ye IBK fanga a y'o nɛnɛ Amadu fanga komi nin cɛkɔrɔba in ko a y'a bɛɛ lajɛlen ko o nɛnɛ ko mun yɛrɛ ka di Mohamed Ali Bacili ye ko fɛn bɛɛ lajɛlen de ka bila ale kelen ka minɛn kɔnɔ min ye fɛn ye ko fɛn mun n'a tɛ bɛn cogo si la o de kun kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko nin parti tɔndenw kɔni jamana yɛrɛ kɔnɔna la ani maa minnu bɛ mun ye jamana kɔ kan maa minnu bɛ région kɔnɔna la ani commune kɔnɔna la maa caman kɔni y'a jira k'a fɔ ko mun ye parti a bɛ ka taa mara cogo min na u fɛla ko tɛ bi u fɛla ko tɛ sini o de kun kɔnɔna la u bɛɛ lajɛlen u ka démission ni k'a kɛ bataki ye k'a di isiyo dɔ kɔni ma ko ka taa ci mun ye Mohamed Ali Bacili ka tabali kɔni ko o sanfɛ patiri kɔni ka fɔ la a ko n'i ye parti fasoden yɛrɛ n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ n'o de f'i ɲɛna saba sigi la fila kɔni o filɛ k'i kɔ don mun ye Mohamed Ali Bacili la a yɛrɛ ka tɔnden ka ca sigida minnu na Kati Kucala Kangaba Sevare Marakakungo Kalabankɔrɔ ale Bamakɔ commune 6nan maa ninnu kɔni caman filɛ k'u kɔ don Mohamed Ali Bacili la ni k'a to taali la ni k'u cunna a ye kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ mun ye le pays ale kɔnɔna la mun ye Be Gindo ale sɛbɛnnikɛla y'i bonya o b'a la Allah kibaru a y'a partager parti sigibali nɔgɔ away ka don hali bi an bɛ taa min ye l'indépendant n b'ale ta Fatoumata El Kante baraminɛ kalanden don n'an ko a ma ko stagiaire ale kuma bɛ Baɲɛ Kɔnɛ Babinu den Kualekaw ka Baɲɛ Bugunikaw ka away ka dɔ belebele Baɲɛ bi fo ka waleɲuman dɔn maliyɛn den fɛn fɛn bɛ Italie k'a bɛɛ fo Jibril Touré cɛw n ka foli b'i ye walayi n dɔgɔ an bɛ taa min ye away ka dɔn Fatoumata El Kante a kumana n dɔgɔ min ye away ka dɔn a ka sisijuguba ye min bɛ wele ko shisha kuma man ɲɛ kuma tiɲɛna a tile a fɔ u ka sisijuguba ye u b'a fɔ ma ko shisha a ka sisijuguba ye o bɛɛ de ko ye walayi a fɔ u ka sisijuguba ye baasi tɛ u b'a fɔ ma ko shisha sisijugu u yɛrɛ ta tɛ sisijuguba min bɛ n'u bɛ bali k'a bɔ n'u kulo fɛ a dɔ la a bɛ bɔ dɔw yɛrɛ ɲɛfɛ ala bɔ kunkolo fɛ
shisha kwa kwani awekado interdira aunga maliba ingonnana ndogo minya awekado shisha mimbau ana fere kebau ndogo bilama ube kashila de basirika bako ako minya consommation anne awekado commercialisation ka minika klaka ke jagwe o ferili minya awekado aunga jabana ingonnana na bi wole ko shisha ikado kafo ana mina unni awekado a minampe bela jele interdira mali fandani nani bela jele fe ministre ka arrêté do de yafo min gara kutukalo kleta ani duru san 2022 consommation awekado ani shisha a fereli ikado kafo ko adable la peu kabo wati mina ni ngo fora ikado kafo minya abesanda badaba bo mali jeunesse yere ambedo mina ko bi ngoni tembe ka anta ka nyeshi famima o de shisha min vlene awekado wati dola ma ubata ka medo ta ni sonjai nga do yere ta awekado uba firi ko bana sajja woku soro ani soro mbulu soro o do bi ke awekado shisha ina akode kama decision min vlene min tara ka seka shisha mi ka interdit awekado aunga jamana kono shisha fereli ka interdit aunga jamana kono min ye kamaleni dobe ale koni ya jira ka foko jongo ala jamana nyama yo minvo kwa nyena kosobe sabu min ye awekado femindo abe tieni de takasi hada madde nyirama ika kenya ani fargulo yere kechugo abe awekado tieni juguta nika nyeshima ba mi ye nimvo oye Musa M Dambele ale ye awekado étudiant doye aye ajira fana ka fo mami numbe no lubeka awekado afiri lubeka joro uka awekado dadum tala uka na joro la koyi uka nga joro femina oye adama de ka kenya folo uka ngo de laje ni ka joro ula folo akoni ejete mine ke baye ka fo akakuma kai zumana sama ke fana maye mi mvana awekado obetugula ode nofe ayajira ka fo shisha autorité oye feminge femma jale awekado jinye kono kubo sabu ni ejete mine ke shisha problème belebele do minya aunga société yere la o temene ngo kaboy minya cleve kuru kara ibina soro demisen do be uti foi dengelina be nim fenjugu banta ni ka sama wa laba bi ke tieni de ni ka nyeshi uma ni seria nun jamambe awekado mado be minu ya jira kafo shisha yere be doni mena ko bi femindo awekado amanya hali doni abi tieni yere de ta ni ka se adama dema mana do yere be o ko ale dabari bayoro e mi jamana fama o be ni interdit o bi klatu ni ka nyangini min taku bi segere nyangini yere ti foyi ako edemse ni ko aka bi woro fo wafla ako sara ou bien clé fo clé tan kaso ako na fajmen de bula na fato la koy ko jamana nyama o ka laje ka do fara halibi nyangini ka ku ka giria ko de fenye femi na nywande ako de temene ngo ka boy minya awekado nunu felata ani ma cha man vana be minu fana tati kelenye sabu minya ma do be uba mi ubi ni soja nga do fana be uba firi o minu mba firi ulu yere kembe ku yere nyini gasa minya awekado ko ulu na ni stoku mi stoku nun tsika fere ka bankalu woro kono yelma ulu bina stoku bina ke chugodi ni je perti baye ulu makoy ado yere be ku ba nyini jamana nyama ufe ni ngone chômage de dabotoy ulu ka wari min chena awekado ani min bina chien ko ka laje fere ka ke ndo fana bisika bla anola chugodi aywa aflede parce que stoku fana bubulu stoku bi mais kalo woro de duru kalo woro de dilano bema donc shisha mina fana bisika mi kalo woro ngona ore kuma imbe ni sisani parce que mimbe soku mimbe kuma mbedi faka consommer ka bawo kosobe akuma ngoni mbedi kuma mbedi ko sabuke kimoro solla ka foko amimba ku buga mine obeka mine de intervention musclée no buga mine ala kani ci anyama sanima no gola de hali ni pour gotora ka shisha déchet ka papier sans verre ikasa ita sifla hali dugukolo sanfɛ ni ya shisha déchet na yɛrɛ i bɛ minɛ amainde c'est pas bon Fatoumata El Kande ako kuma na sa min ye awekado ni ngo bɛɛ lajɛlen k'olu kɔni wulila ka se kɛnɛya tigilama dɔ ma k'a ɲininka ale y'a jira k'a fɔ jongo ala awekado shisha min ni sira o sira bɛ yen a si man ɲi sabu min ye shisha ye a jirala k'a fɔ a sisi min bɛ bɔ a fɛ n dɔgɔ o ka jugu o ye juguya dan ye fɛn toxique min b'a la o tɛ se ka fɔ ka se a dan na a bɛ kɛ sababu ye min ye cancer de poumon ko lase awekado adamaden ma banajuguba dɔw bɛ minnu bɛ kɛr banaw yɛrɛ ko fɔ cardiovasculaire a b'o lase adamaden ma min ye awekado sɔgɔsɔgɔ banbaliw ani awekado sɔgɔsɔgɔjugubaw a b'o lase adamaden ma wa i joli yɛrɛ a b'a tiɲɛ pewu n'i ye jateminɛ kɛ shisha mina ale kɔni awekado sigirɛti siɲɛ kelen siɲɛ fila siɲɛ kelen bɛ min da maa kan shisha mina a ka jugu n'o ye siɲɛ fila fo siɲɛ saba shisha ta ka jugu n'o ye fo siɲɛ fila fo siɲɛ saba nyama ko yɛrɛ mun ye gɛlɛya ye ko in na b'a dɔn sisan yɛrɛ mun ye gɛlɛya ye ko in na ko sabu kɛ sisan arabu ka fɛn don an ka fɛn tɛ awɔ
arabu de mana dimini kɛ k'u fa u b'a min walasa dimini bɛ se ka yigi bon anw fɛ yan ko dɔw yɛrɛ bɛ u ka fɛn bilenman ye ko vin rouge a min de ɲima ko bɛna f'i ɲɛna k'u b'a n'a ɲagami ɲɔgɔn na i den sigilen bɛ da la i hakili a bɛ ka mɛnti ou bien fɛn dɔ bɛ o bɛ ka sɔrɔ a bɛ k'a yɛrɛ fa i den sigilen bɛ da la u sigilen bɛ k'a fɔ k'u bɛ ka sisa min ka sɔrɔ fɛn wɛrɛ b'a kɔnɔ fɛn wɛrɛ min u ni sisa tɛ kelen ye bon o yɛrɛ bɛɛ ka bɔ yen paraît-il que ni i y'i wasa don a ma ka i ta kɛ a taalan ye awɔ n'i ma farati arajo bɛ Moritani bila a b'a bila kɛ i tɛ Moritani ko bɛ ban pewu arajo tɛ Moritani sɔrɔ a ko banna Kalifa bɛ taa kale sɔgɔsɔgɔ la hawla Kalifa ko banna o bɛ fɛn min na i t'o dabila i ka hadamadenya aramu du bɛ ka ci fan bɛɛ bɛ ka don ɲɔgɔn na ko arajo tɛ Moritani sɔrɔ e bɛ ala yɛrɛ deli e b'a mun b'a to a tɛ Moritani sɔrɔ arajo ka Moritani bila e b'i ɲɛsin o ma la ilaha illallah Muhammad i bɛ se i ban dɔgɔ a tɛ sabali a tɛ sabali wa musow de ta ka fana ka jugu a la sisan olu fana b'a min ɲɛma olu ka jugu a ma musow mais e ma deli k'a min dɛ abada aramuden kaba la k'an da ma da non i ma nin kelen aramuden n'o tɛ musow olu b'a min a bɛ min salon vitre ba ninnu kɔnɔ n'o tɛ ne yɛrɛ kɔni est ce que siɲɛ fila wa siɲɛ joli de e y'a goûté yan n y'a goûté sisan kɔni mais ne ta in kun ye min ye ne ta in ye international de ye e fa le tɛntɛn dimini na ne terikɛ ale ta ye min c'est international o ni fɛn ninnu tɛ kelen ye dɛ min bɛ k'a la k'a tiɲɛ o de ye problème ye n'o tɛ an bɛ tɛna fɛn dɔw bɛ yen ça va o mais a yɛrɛ ka dabila awɔ a ka dabila e bɛ ka ɲɛ gosi ne b'a dɔn e delila k'a min o ayi nunun tɛ e kɔni e y'a min o sida tɛ yan e y'a min haramuden e y'a min n'a bannen de est ce que i ka cɛ yɛrɛ ma deli ka a sifflait ale ya ambassadeur de France la baba ou bien abada ma deli k'a min ayi abada o ma deli k'a min o ma deli k'a min Lamini Touré y'a fɔ ko on dirait que tu connais e kɔni ayi ko haramu a ko beti on dirait tu connais bien le chicha ayi dɛ ne ma ko fɛn dɔ b'a la ko gu o don ko de n y'o dɔn ko gu ko gu ne ko gu aramu ko gu o sabu kɛ gu in de ye n'o kɔni banna o y'a bɔcogo ni fililen ayiwa basi tɛ n dɔgɔ o tumana sa waati kɔni y'an dan tɛgɛ ma o tuma sisa min o ye k'a dɔn a kɔlɔlɔ tan tɛ nka a ka dabila n'a ma dabila ala hɛrɛ la min ye o ye k'a dɔn polisiw ni jani olu bɛ kɛ sababu ye a b'a dabila ni ala sɔnna a ma ala k'a ni sababa bɛn Bintu Keyita an b'i fo k'i waleɲuman dɔn min ye mama fɔnba an ka foli b'i ye n'a ma fɔnba a mama fɔnba an b'aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn o tumana sa min ye o ye k'a dɔn kanuba ni dɛmɛba ka foli lase aw bɛɛ lajɛlen ma ni ala sɔnna a ma sini i ni Abu Safunɛ a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka foli lase Yakuba Gindo ma k'a ni baara Musa Sisoko Kuru Amarindaw an b'a fo ka waliɲuman dɔn k'a ni cɛsiri ka Kuruma Amarindaw maa bɛɛ fo Yusuf Sisoko ka foli lase a ma k'a ni cɛsiri Gawusu Keyita Gaston de Fer manikakɛ fama an b'i fo k'i waliɲuman dɔn ka foli lase Gafure Awa ma ko ne ko k'a fane o tumana sa min ye o ye k'a dɔn Burama Traoré jo bɛrɛ Celibatorium u ka ɲɛma don awɔ an ka foli b'a ye o tumana sa kamalen biyɛnkɛnɛ n'o ye Jarasɔn ye Jarasɔn Jara an b'a fo k'a ni cɛsiri k'i yɛrɛ fo k'i waliɲuman dɔn Boubacar Traoré Beti ne tɔgɔ ye Mamadou Mayiga Mayimunatu Den Gafujama Kamadu ni ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan jumadon nka sini Abu Safunɛ ni Beti olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan a kɛtɔ bɛ nin kan sali ala Mahamadu a k'an bɛn inshallah